nɛgɛ ɲɛ 10 ani 7 tanan gosira pɔgɔkaw fɛ ani Bamakɔ o waati kelen bɛ bɛn wula nɛgɛ ɲɛ 10 ani 2 ma Washington DC Ameriki jamana faba kɔnɔ an balimaw a y'aw bisimila ni ye VOA Banbara ka malikura kunnafoniw kɛnɛ sigilen bi kunnafoniw la kumaba dɔw bɛna tali kɛ ninnu de kan. Farafina senandolantanba o ɲɔgɔnda min bɛ senna Côte d'Ivoire jamana kan CAN san 2023 VOA ka kunnafonidilaw bɛ kɛnɛ kan Saka Tarawele ale bɛna o kunnafoni dɔw lase an ma. Gawo mara la jɛkulu maramafɛntigiw kɛlen don ka Gawo ani Menaka cɛ siraba tigɛ min kɛlen don degun ye ni waati in na a marabolo kɔnɔna taamasiraw fanfɛ. Zambi kolera bana min daminɛna u ka jamana kɔnɔ kabiri Octobre kalo tɛmɛlen kɛra sababu ye ka mɔgɔ 400 ni mɔgɔ 32 ni bɔnɛ. Nunu bɛna kɛ aw ka kunnafoniw la kumaba dɔw ye ka fara kunnafoni caman wɛrɛw kan min bɛɛ lajɛlen bɛna sɛnsɛn k'a lase aw ma ni sanga in kɔnɔ Mariam Tarawele fɛ a y'aw bisimila. An ka foli bɛ aw ye ko kura bi juma janvier kalo tile 19 san 2024 o kunnafoniw kɛnɛ sigira VOA soba kɔnɔ Mariam Tarawele fɛ ka bɔ studio 6nan na a y'aw bisimila ko kura. Farafina selandolanta ɲɔgɔndanba Coupe d'Afrique des Nations CAN san 2023 bɛɛ senna Côte d'Ivoire jamana kan ni waati in na VOA Banbara ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni dibaga Saka Tarawele bɛ kɛnɛ kan a ye kunnafoni lab Farafina selantolantan ɲɔgɔn kunbɛ ba ta ko bi sabali na n'a bɛ senna Côte d'Ivoire jamana kan biya dɔgɔkun kelen ye kunu alamisa tile filanan ɲɔgɔndanw daminɛna ɲɔgɔndan 3 de tanna fɔlɔ Guinée équatoriale ye se sɔrɔ Guinée Bissau kan celu 4 o kɛra Guinée équatoriale ta ye celu 2 Guinée Bissau y'o sɔrɔ o jamana 2 bɛɛ bɛ poule A la n'o ye Côte d'Ivoire ka poule ye o Côte d'Ivoire yɛrɛ bina Nigeria ɲɛkɔrɔ kunu Côte d'Ivoire kadankolo Nigeria celu 1 Korogokaw tun bɛ ka selantolantan in lajɛ jabaraniw kan walima kɛnɛbaw kan n'u y'u tɔgɔw da ko Fans Zone quartier min tɔgɔ Soba Korogo Fans Zone dɔ bɛ yen espace fin Côte d'Ivoire forobatɔn éléphants senkɔrɔmadobaw caman tun bɛ ka ɲɔgɔndan in lajɛ jabarani belebele kan n'an ko écran géant tiɲɛ don se ma sɔrɔ Côte d'Ivoire fɛ nka a senkɔrɔmadobaw fari ma faga an k'a dɔw lamɛn. Ali Traoré, faut qu'à décourager. Amna Kukuta, Mamourou, Soro, Ama découragé, mais Anya capitaine Aurier à te forme là. C'est que quel peu le type forme là. Mais quand souvent ça va pas là, et ben il y a effectif là. Nous baisser qui ka barake. Koulibaly Kumba, tiens, anu entraîner le ka Ereke. Parce toujours anga blanc et reconnaît. Amna Nigeria gagne. Donc à Nigeria premier match les fleurs, anu a meilleur joueur au black enema. Anana y atisi gagner, mais pour leur il était trop tard. On a des Fatmata. Nala Soname a gagné. Ni bebolen ko la Romeo Koulibaly ale farikolo ɲɛnajɛ kunnafonidila ye Côte d'Ivoire jabarani so RTI la Abidjan a ye Alpha Ka ka ɲiningaliw jaabi Côte d'Ivoire ni Nigeria ka ɲɔgɔndan in kan ni se kɛra Nigeria ta ye. Côte d'Ivoire éléphant ka ci Nigeria fɛ a bɛ n'a fɔ Abidjankaw tun ma sigi ni o ye Mamadou Doumbia ko degeli karamɔgɔ de ye fili kɛ a ka classement na. O tun kan ka classement kɛ cogoya min na donc classement kɛcogo ma kɛ ten. Donc ala n'o kosɔn bon match yɛrɛ ma kɛ ni nisɔndiyata ye. Romeo Koulibaly ye farikolo ɲɛnajɛ kunnafonidila ye Côte d'Ivoire jabaraniso RTI sanfɛ a ko nin cili ye éléphants ka défense bɛɛ de nɔ ye an k'a lamɛn. Nigériakaw ye fanga balontan de kɛ u ye o de yira éléphants na se kɛra Côte d'Ivoire dolantannaw na kolo yɛrɛ de kan ballon mɛnna u bolo kɔnɔ n'i y'a ta 100 sara la 64 bɛɛ pourcentage ballon tora u bolo nka u ma se ka bɔ u yɛrɛ la ni a ye ni k'a fɔ k'u bɛ bidon o bɛɛ kɔfɛ penalty in nana kɛ wa penalty in kɛra tiɲɛ yɛrɛ de kan sabula an bɛ se k'a fɔ Jumande a sɛgɛlen tun don Côte d'Ivoire ni Guinée Bissau ka ntolantan kɔfɛ an bɛ se k'a fɔ fili bɔra ale de yɔrɔ ni penalty ko in na nka a kelen nɔ tɛ défenseurs bɛɛ fili bɔra u bɛɛ yɔrɔ wa an bɛ se k'a fɔ yɛrɛ éléphants bɛɛ de dɛsɛra ni match in senfɛ. Hali ni a y'a sɔrɔ maa caman jɔrɔlen do yan nɔ Ivoire ka bɔliko la nin kani daminɛ yɛrɛ la Romeo Koulibaly ko o tɛ ale hakilinanta ye. ɲɔgɔndan sabanan bɛ nalen foyi ma tiɲɛ fɔlɔ tiɲɛ do Guinée équatoriale ye poule fɔlɔ ye Nigeria ye poule 2nan ye Côte d'Ivoire bɛ jɔyɔrɔ sabanan na an bɛ wagati min na nin nka foyi ma tiɲɛ hali bi sabula Côte d'Ivoire dolantannaw ye joueur baw ye u kan ka sɛbɛ dɔrɔn de kɛ k'u jija kosɛbɛ kosɛbɛ ni ka Guinée équatoriale dolantanna ninnu bonya ka bila u kunna k'u ye dolantannabaw ye o dɔrɔn de bɛ se ka to u bɛ se ka tɛmɛ nin yɔrɔ in na.
kabini sisan éléphants be k'u labɛn ka ban ka u ni Guinée équatoriale ka ɲɔgɔndan kunbɛn. Alpha K, VOA Bambara tɔgɔ la, Abidjan, Côte d'Ivoire. Yamoussoukroukaw fe bi jumadoya in na janvier kalo tile 19 san 2024 poulise la Sénégal ni Cameroun be ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛ 17 waati. Sénégal ka boko fɔlɔ la hakilina jiginna a ye sebaya sɔrɔ Gambi ka celu 3 kanankolo Sénégal kanu na. O jaabi kɔni ye Sénégal sɛnɛntɔlantɔnw dusukun lami ka 8e de finale dengu. Nama Jara ka kuma barani na Dawuda Sen farikolo ɲɛnajɛ kunnafonidila do Sénégal a y'a yira ko Sénégal be sanfɛ nka sengola be Cameroun na. An bɛ tolantanba de makɔnɔ ni tolantantɔn fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛ. Senegal taara Cameroun ka kan jɔnjɔn ta ye. Ne dalen b'a la Camerounkaw bɛna jira de nin tolanta in na k'u bɛna kɛ tajuru sira de ye u ni Senegal cɛ ni farafina ŋanaya b'a bolo. Nga a tɛna nɔgɔya bawo i b'a dɔn ko Senegal ka tolantantɔn in n fana ka ɲi hali ni Cameroun bɛ se ɲɔgɔndan tolantan na jɔnjɔn nɔfɛ. An bɛɛ b'o dɔn farafina kɔnɔ. Nga ne hakili la Senegal ka tolantantɔn in n ka ɲi dɔɔni ka tɛmɛ Cameroun ta kan. Tolantanna ɲumanw bɛ Senegal bolo fana. Hali ni Cameroun ye kan jɔnjɔn ta siɲɛ 5 n'u y'a bɛɛ ta kɔ kan. Ka fara o kan Cameroun ka kan ka tajuru sira wɛrɛ kɛ Senegal la bawo a bɛ kalo damadɔw bɔ Senegal ye Cameroun bugo badenya tolantan na. Ani Cameroun ni Guinée fana bɔra kelen ni kelen na u ka tolantan fɔlɔ la kanin na. Wa Cameroun bɛna fɔ de k'a ka kan u ka farafina ŋana gosi bi walasa ka jira ko Cameroun bɛ yen hali bi. Pourquoi pas battre le champion en titre pour montrer que le Cameroun est toujours là. Ka kuncɛ Sénégal ni Cameroun ni jamana fila bɛ ka forobatɔnw bɛ wele waraw nka kun jumɛn na waraba kɛra Sénégal sɛnɛntɔlantan jɛkulu tamasiyɛn ye. Georges Atino Koulibaly VOA lasigiden do Bamakɔ a bɛ ɲɛfɔli k'an ye. Sénégal waraba sugandira ka kɛ jamana in tamasire belebele dɔ ye sabula ko waraba k'a bɛ fanga ani masaya de ko fɔ. Sénégal jamana ɲɛmaayaso yɛrɛ b'a ɲɛfɔ k'olu ye waraba sugandi sabula ko waraba bɛ jija ani ladiriya de ko fɔ ko mun ye Sénégal jamanadenw taabolo sinsinbere dɔ ye. Nga Sénégal ntolantɔnw bɛ wuli fana ko les lions de la teranga. Teranga wolofakan don mun kɔrɔ ko jatigiya ka kɛɲɛ ni dunan ladon laada ye Sénégal jamana kɔnɔ. O yɛrɛ de kosɔn o tɔgɔ jalakilen don Sénégal jamanaden caman fɛ. Olu minnu b'a ɲɛfɔ ko waraba bɛ fanga de jira. Nga tɛ bisimilali kɛ ko n'i y'a fɔ ko les lions de la teranga ko i ye olu ka waraya fanga bɛ bɔ u la. U mana wele warabaw les lions walima les lions de la teranga yala aw yɛrɛ fɛ nin kani na ɲina Sénégal olu bɛna se ka kungo sogo tɔw dun wa. Ka fara Georges Atino Koulibaly kan Bamakɔ, Nama Jara Dakar ani ne yɛrɛ Siaka Traoré Kɔrɔgɔ. An lamɛnnen don VOA baaraɲɔgɔn rajoso Albayani kan Côte d'Ivoire kani hukumu kɔnɔ. A k'an bɛn kunnafoniya kɛrɛnkɛrɛn wɛrɛ kɛnɛ kan min bɛ kani kofɔ Côte d'Ivoire jamana kan. An bɛ to Côte d'Ivoire jamana kan farafina selandolantanba kan san 2023 min bɛ sen na. Denmisɛn sifin minnu bɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ ni waati in na ka kan yɛrɛ ladiya mɔgɔw bolo. A denmisɛn sifin caman de bɛ yen minnu bɛ nafoloko ani sɔrɔ degun na. Nka o m'u bali ka nisɔndiya di jamanadenw ani dunanw ma Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ. VOA Bambara ka kunnafonidila Bakasi Kura, Yakuba Wedrago ani Alain Amoshi wulila ka se u ka yɔrɔ la min bɛ wele ko PK18 walasa ka se ka nin denmisɛn sifin ninnu ka baaraw lakodɔn. Mɔgɔw bɛ se ka yan miiri fɛn bɛɛ ye fo ntolantan yɔrɔ n'a fɔ a bɛ fɔ nusi la cogo min nin ye largo lokali ye sibiri janvier kalo tile 13 ɛri damandɔ ka kɔn farafina ɲɔgɔndan ntolantanba ta ko 34 ye nin sifin denmisɛnnin ninnu ye ɲɔgɔn nasɔrɔ yan tuguni u ka ntolantan kɛnɛ kelen in kan nin y'an ye abubu PK 18 la Abidjan quartier la belebele dɔ don. Samedi matin, on va venir 8h. Sibiri o sibiri, an bɛ se ka na ntolantan sɔgɔmada 8h fo ka taga midi se ani arabaw fɛ nɛgɛ kaɲa 13 wagati o bɛ se ka to sen na fo ka taga nɛgɛ kaɲa 15 se. Parce que on n'a pas au terrain, ça cause de ça on joue ici. Ntolantan yɔrɔ dɔ wɛrɛ fosi tɛ anw bolo o de kama an bɛ na yan wagati bɛɛ ni kalan t'an bolo don min. Sanji bɔgɔnɔgɔ ani jinɔgɔ olu si tɛ nin denmisɛn ninnu bali ka miiri kobaw la sini. Je joue le football parce
parce que demain, c'est devenu d'un grand joueur. ntolantan ka di ne ye sabula don dɔ n be se ka to nin na fo n be taga diɲɛ kulobu baw la ni ka kɛ dolantalabaw ye n'a fɔ Ronaldinho, Eto'o, Benzema walima Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Bi ntolantan tolon min kɛlen bɛ ka ninnu fara ɲɔgɔn kan te Côte d'Ivoire ni Guinée Bissau ka kunbɛn ye o min tun kɛlen bɛ ka Abidjan bɛɛ girin ni kan daminɛ don fɔlɔ in na nin don masina in na Inter Miami ani FC Barcelone de tun kan ka ɲɔgɔn nasɔrɔ o ye tɔgɔ ye olu yɛrɛ ye min di u ka ntolantan kulu fitininw ma. Notre équipe s'appelle Inter Miami. On est 10 joueurs, souvent 5 joueurs. Anw ka ntolantana kulu tɔgɔ ye Inter Miami an ye mɔgɔ 10 ye wagati dɔw la maa 5 bɛ yɛlɛ kɛnɛ kan ka tanni kɛ o ni jɔ kɔlɔsilibaga n'a bɛ fɔ gardien maa 5 dɔ in olu bɛ sigi nin quartier in kɔnɔ Côte d'Ivoire marabagaw ye ntolantan kɛnɛ kura belebele jɔ nin k'a tɔgɔ di jamana ɲɛmaa ma Alassane Ouattara o de kama kabini dugu jɛra nin don in na ntolantan kanubagaw bɛɛ tun bɛ k'u kunsi yan ma wa o girin kelen tun bɛ jamana fan bɛɛ sokolonw n'u sigilen bɛ ji kɔnɔ ani sira cɛninw bɛɛ bɛ yan nin PK18 denmisɛn ninnu bolo nin farafinna ntolantanba in tɛna fosi bɔ olu ka gɛlɛyaw la yan nɔ kungo dɔgɛrɛ bɛ olu da la min ni ntolantan tɛ kelen ye. Non, on joue dans l'eau là. On a besoin d'un bon terrain. Maintenant, on vient faire un métro ici, mais on va prendre le terrain là. U b'u ka baaraw kɛ anw kɔ kan k'a sɔrɔ yan de ye anw ka ntolantan yɔrɔ ye u bi tila ka na kan ka bɔ yan nɔ ko yan fana y'u ta ye anw bi ntolantan ji de la an mako bɛ tɛrɛn ɲɛnɛma la sisan u nana tuguni k'u bɛ fɛ ka métro dilan yan nɔ k'u bɛna an ka tɛrɛn minɛ an na n'o kɛra an tɛna se ka ntolan fosi tan bilen sabula nin kɛnɛ kelen dɔrɔn de bɛ an bolo la don dɔ la marabagaw fɛ o n'a taw ta yanni o don cɛ u bɛ k'u tulonkɛ fɔlɔ nin kɛnɛ fitinin in kan Bakasi Kura Abidjan VOA Afrique tɔgɔ la. an bɛ taa ni kunnafoniw ye Mali jamana kɔnɔ Gawo mara la ni y'a ɲɔgɔn fila ye jɛkulu maramafɛntigiw kɛlen don k'u ka daga sigi Gawo ani Menaka sira kan min kɛlen don degunba ye ni marabolo ninnu kɔnɔ Abdul Nasser Idris Maiga VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Ansongo ale b'o kunnafoniw lase an ma. Kabi arabado janvier kalo tile 10 san 2024 mobili fɛn fɛn bɔra Gawo ningi kunda Menaka kan a jira k'a fɔ ko sanu ka se Menaka kilobu yɔrɔ ɲɔgɔn na maramafɛntigiw kɔni n'o jadisi ye u ye u lajɔ k'a jira k'a fɔ ko mobili ninnu kɔni u tɛna tɛmɛ min ye passager ye olu kɔni jiginna ni ka sira sɛnɛtama ka Menaka sɛgɛrɛ camion fɛn fɛn kun bɛ sira in kan a jirala k'a fɔ ko u sigira Gawo ni u kɔnɔna fɛnw ye Gawo ka na Menaka mun bɛ na ni dumuni ye sango ye ka na Menaka entre Ansongo ni Menaka cɛ fana u fana sira kun bɛ ka tigɛ est-ce que tu vois OK donc an ka transporteur mun bi sira mun kɛ la semaine passée semaine tɛmɛnen donc marifatigiw y'u jɔ k'u to sira kan ka taa Menaka u k'u ma ko k'u ka segin Gawo Menaka kɔni sira tɛ yen mɔgɔ mobili foyi tɛ don Menaka k'a fɔ ko dumunifɛnw bɛ min kɔnɔ kɔni fo ka taa se olu yɛrɛ dɔw yɛrɛ do di fo ka taa fo kalo wɔɔrɔ ɲɔgɔn donc bi bi na Menaka dugu kɔni a bɛ embargo total yɛrɛ de la embargo parce que foyi ti don foyi ti bɔ kibɛrɛw b'a jira k'a fɔ ko Gawo ni Menaka sira bɛ datugu waati min o y'a sɔrɔ min ye Menaka ni Niger ani Menaka ani Kidal sira olu fana bɛɛ lajɛlen kun datugulen don min ye i ka dɔn nin ko in ye sa a kɛn bɛ kɔlɔlɔ ani gɛlɛya belebele Menakakaw ma gɛlɛya bi ban n'a fɔra camion ti don a ti bɔ kɔni yɔrɔ Menaka fɛn wɛrɛ tɛ Menaka baji tɛ yen fɔlɔ avion ti na camion ti don yɔrɔ kɔni gɛlɛya yanni semaine wɛrɛ kɔni ni kɔni taabolo dɔ ma taa yanni semaine wɛrɛ tɛ kɔni parce que Menaka yɛrɛ kan bɛ ka kɛ dugu min ye déplace Menaka région bɛɛ de nana ɲɔgɔn sɔrɔ Menaka kɔnɔna na a falen don tew cercle 6 u bɛɛ de nana ɲɔgɔn sɔrɔ Menaka la n'a fɔra kɔni camion tɛ ka don Menaka kɔni tɛ ani tile 2 cɛ a bi sɔn ka gɛlɛya k'a jira k'a fɔ ko nin sira fɛn fɛn filɛ nin n'a datugura Menaka da la a kɛn bɛ gɛlɛya belebele dugulamaw ma wa u bɛ welewelemada kɛ min ye i ka dɔn jamana ɲɛmaw u ka wuli k'u jɔ walasa sira ninnu ka se ka dayɛlɛ Menaka kɔnɔna na adamaden minnu bɛ yen n'o ye dugukɔnɔdenw ye ani minnu bɔra yɔrɔ wɛrɛ ka na u ka se ka ɲɔgɔn dɔɔni ni ɲɛmaaw yɛrɛ ma lajɛ ka ni gɛlɛya in siratigɛ min lawali ka bɔ an kan a bɛ sɔn ka gɛlɛyaba de ta parce que ne ko ten don dumunifɛn tɛ yen
an bɛ gɛlɛya yɛrɛ de la parce que commerçant yɛrɛ minnu bɛ yen fɛn minnu bɛ magasin kɔnɔ u kan bɛ ka prix bɛɛ yɛlɛ o ye fɔlɔ filanan ne ko ten de n ko déplacés bɛ yen fɛn tɛ ka d'u ma est ce que vous voyez jiko bɛ yan na a gɛlɛya tɛ ban. Abdul Nasir Idrissa an songo VOA Bambara tɔgɔ la. VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoni ko la. An balimaw an ka foli b'aw ye a y'aw bisimila hali bi aw bɛ ka VOA Bambara ka malikura kunnafoniw lamɛn nin waati in na a ka arajo fiɲɛ siraw fɛ Bamako a n'a lamini fiɲɛ turukala 102 aw bɛ se k'an sɔrɔ VOA ka bɔlɔlɔ sira kan Facebook YouTube ani Instagram kan VOA Bambara malikura kunnafoniw bɛ ka lase Mariam Traoré fɛ ka bɔ VOA soba kɔnɔ Washington DC. Amtani kunnafoniw ye farafina gun kan ani diɲɛ fan wɛrɛw fɛ Congo Brazzaville a ka ca ni ka duguden mɔgɔ 350 ye ko minnu bɛɛ lajɛlen bɛ dɛmɛ teliman ɲinini kɔnɔ ni waati in na a yirala k'a fɔ marabolo kɔnɔnaw la tilayɔrɔ 4 saba bɛ yen minnu bɛɛ lajɛlen de bɛ degun na ka sabu kɛ sanji ye tiɲɛniba min don u ka jamana kɔnɔ ni waati laban ninnu na ni kunnafoni ninnu bɛɛ lajɛlen dira duniya keleyatɔnba Nations Unies a ka baɲumankɛ tɔn bolofara min sigilen don ni a bɛ wele ko OCHA o fɛ bi juma Tunisie farafina subsaharien jamanadenw mɔgɔ 400 minnu bɛɛ lajɛlen tun balanen don u ka jamana kɔnɔ sera kala sigi Tunisie jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ka taa u bɔyɔrɔ jamanaw la ni kunnafoni ninnu bɛɛ lajɛlen la sera bi juma jɛkulu fɛ min sigilen don taamadenw ka hakɛw kunna Israel ani Hamasi ka finitigi jɛkulu ka kɛlɛ kɔsɔn nazarala gongana tɔnba Union Européenne ka minisiri danganw ye ɲɔgɔn sɔrɔ lajɛrɛba dɔ senfɛ kabiri ntɛnɛndon ni minisiri 27 ka kuma fanba dɔ bɛnna kumaɲɔgɔnya telimanw ma walasa fitinɛ min bɛ senna ni a kɔlɔlɔ binnen don bande Gaza kan o kɛlɛ bɛ se ka dan sira la n'a daminɛna Hamasi ka finitigi jɛkulu ani Israel jamana finitigiw cɛ kabiri octobre kalo tile 7 san 2023 ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye an bɛ taa Burkina Faso jamana kan u ka jamana ɲɛmɔgɔw ye laseli kɛ kunu alamisa janvier kalo tile 18 k'u sera ka janfa dɔ bali min tun bɛ senna walasa ko ka basigibaliya la na u ka jamana kɔnɔ ko kura Alidu Weidarago VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bobojo la so kunu alamisa janvier kalo tile 18 gouvernement o ye kunnafoni sɛbɛ dɔ bɔ wuladani fanfɛ k'a yira k'a fɔ ko an ka finitigiw bɛ sen kan kabini janvier kalo tile 13 ka se ka tiɲɛni kɛ kulu dɔ walaka k'a bɔ ɲɔgɔn na a ko o tiɲɛni kulu kɔnɔ sɔrasiw b'a ra sɔrasibɛnniw b'a ra magbansanw b'a ra ale ni bɔlɔlɔ kanubagaw caman yɛrɛ fana b'a kɔnɔ a ko ninnu tiɲɛnikɛla tun y'a laɲini ka bɛn jamana faamaw kan ka se ka kɛ sababu ye jigi kura min dira an ka jamana ma bi k'o jigi nin tigɛ o tun ka kan ka kɛ janvier kalo tile 14 Bataki y'a yira cogo min gouvernement o y'a ɲini jamanadenw fɛ ko bɛɛ lajɛlen ka hakili sigi ko finitigiw ka timinandiyara o sera ka sen la ni tiɲɛni min tun bɛ nana kɛ kan ko ninnu mɔgɔ ninnu ko o ma jamana ni makari filɛ o fɛta tun ye min ye fanga kɔrɔ dɔ tun bɛ an fɛ jamana bɛɛ lajɛlen banna min na ko o tun bɛ fɛ ka na olu sɔgɔ ka na sigi tuguni Burkina kunna Bataki y'a yira k'u ka se ka nin baara nin kɛ o tun ye kumaɲɔgɔnya sɔrɔ ni sɔrasi caman ye Burkina Faso sɔrasiso caman na mun tun bɛna ɲagamunin don sɔrasisow ra ni marifaciw ye ale ni fana kamelenjɛnkuluw b'a fɔ min ma OSA olu fana tun bɛna don a don kɔnɔ ko nafolo min tun ka ɲi ka o baara nin kɛ ko o tun bɛ sɛnsɛnna ka ban ani a tun ka ɲi ka ci ka bɔ jamana wɛrɛ le ka don anw fɛ yan a ko fana faama kɔrɔsibaga minnu bɛ sigi rond-point na dugubaba na o tun ka ɲi ka masiba se olu ma fana k'olu siran k'o boli ka bɔ farancɛ fanga kɔkɔrɔma don na a ko nin bɛɛ tun ye kun ye min ye ka ɲagamuni don jamana kɔnɔ o ra tiɲɛnikɛla minnu bɔra jamana wɛrɛ ka na olu tun ka se ka masiba jigi fanga ɲɛmɔgɔw ma Burkina kɔnɔ Bataki laban y'a yira ko jɛɲɔgɔnya sɔrɔla tiɲɛnikɛ kulu ninnu cɛ ale ni fasoden dɔw a bɛ mun hakili la k'olu lo ka kan ka kɛ jamana nin ɲɛfɛ o wagati bɛɛ ra Alidu Wedrago VOA Bambara tɔgɔra Bobojo la so aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnlen di anw ma bamanankan na VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la
Zambikaw fi kabri octobre kalo tɛmɛlen waati kolera bana donnen kɔfɛ u ka jamana kɔnɔ. Kunnafoni laban minnu dira y'a yira ko kolera bana yera mɔgɔ 10 de la, mɔgɔ 400 ni mɔgɔ 32 olu de fatura ka sabu kɛ nin bana in ye. VOA Bambara tɔgɔla Mohamed Touré ka bɔ Washington ale b'o lase. Zambi jamana maratan la, kɔnɔntɔn ye kunfilanitu bana n'o ye kolera sɔrɔ, nga u fanba bɛ Lusaka, dugu min kɔnɔ mɔgɔ 3 million ɲɔgɔn bɛ. Famaw ye furakɛli yɔrɔ dɔ sigi ye min bɛ kɛ waati kungurunin kɔnɔ fasokanw ka tolontan yɔrɔ ŋana kɔfɛ. Kunfilanitu n'o ye kolera bɛ jɛnsɛ dumuni walima ji nɔgɔlen fɛ. A ka ca la yɔrɔ minnu na mɔgɔw ka ca, yɔrɔ minnu na ji sanuma ni saniya tɛ se ka sɔrɔ yɔrɔ minnu na. Bana jugumanba bɛ se ka kɔnɔboli juguman bila mɔgɔw la, ani ni a ma furakɛ a bɛ se ka mɔgɔ faga. U sigiɲɔgɔn jamana Zimbabwe, Malawi ani Mozambique fana bɛ ka kunfilanitu n'o ye kolera kɛlɛ kabini salon, bawo a banakisɛ cayara diɲɛ kɔnɔ ani bolociw dɔgɔyara. Zambi jamana kan ka kɛnɛya baarakɛlaw ni bolomafaraw lajɛ minnu ye lakɔli bila kɛ walasa ka dɛmɛ don kolera kɛlɛli la. Kɛnɛya minisiri Sylvia Masebo y'o fɔ Lusaka furakɛliyɔrɔ la. Mali jamana kɔnɔ faso jamatɔn min bɛ wele ko Association Solidarité pour le Sahel Solisa cira Mali jamana ɲɛmɔgɔw fɛ min kunnafoniw binna bi juma sɔgɔma ko sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ ko nin jɛkulu kofɔlen in bɛ ka nafolo mugu bɔ ka di jatijɛkulumaw ma ko walasa ka se k'u ka walejugu kɔkɔrɔma don jamana kɔnɔ. VOA Bambara tɔgɔla Mariam Kuyate ale b'o kunnafoniw lase ka bɔ Bamakɔ. Politiki jɛkulu min bɛ wele ko Morena ni Nabi Tugula ye o tɔnden ye a ka fɔla ko décision min talen filɛ nin ye gouvernement fɛ ni ka Soliza o jɛkulu yɛrɛ ci ka bɔ yen nɔ ko o tɛ hakili ɲuman ye. Jɛkulu in ka dɛmɛ faba a bɛ se population de ma. I dun bɛ jateminɛ fɛnɛ kɛ yɔrɔ dɔw la walasa u ka se ka baara kɛ o yɔrɔ ninnu na population minnu bɛ yen n'u tɛ se ka bɔ u nɔ la ka taa yɔrɔ wɛrɛ ni dɛmɛ kan ka ta ka se olu ma yala olu bɛ to yen olu ka sa o cogo la wa. A dɔ la u bɛ se ka fɛn dɔ di bamanti wale tigilamɔgɔw ma walima a dɔ la u bɛ se ka hali fɛn dɔ di a tɛ k'a fɔ ko u ni u bɛ kanna o ye u b'o mun kɛ a bɛ kɛ de walasa minnu m'a min minnu m'a bɔn n'u kan ka dɛmɛ sɔrɔ olu fana bɛ se ka dɛmɛ sɔrɔ cogo min na nka ni o walew bɛɛ tara ko ka a kɛ an ka dangara la ou bien an ka dansigi ninnu ka baaraw la ne fɛ a bɛ lajɛ ji ɲɛma jɔlen de la. Parti USR tɔn jɛkulu min sigilen don jamana yɛrɛ lakanani kama olu bolo ko jamana ɲɛmaw y'u ka baarakɛta kɛ ko sabula fɛn o fɛn bɛ tɔɔrɔ lase jamana ma ko dankari kan ka kɛ o fɛn sina na n'o togo ye o jɛkulu ɲɛma ye. N'i ye jateminɛ kɛ ONG n'a ni Faransi tun ka surun n'o tun bɛ baara kɛ Faransi tun ye hakilina dɔw ta k'a fɔ nafolo min b'o bolo a tɛ pase gouvernement fɛ ɲininkali tɛ kɛ gouvernement na. Gouvernement ye hakilinaw ta ko ONG ninnu bɛɛ suspendu gouvernement ka hakilina na o bɛ taa nafolo de di juguw ma donc min b'a to a bɛ kɛ sababu ye ka anw kɛlɛ o hakilinaw de b'a to o bɛ nin hakilina siya ta hakili o baaraw de kɛra a baara bɛ continuer ka kɛ bɛɛ k'u bila hakilina na min kɛra an ka ta donc ko kura tɛ kɔrɔlen don. Sɔrɔko dɔnnikɛlaw olu fana ka yetaw ye mun ye Soliza o cili kan Isa Sisuma an ka lamɛn. N'i y'a ye k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔ ye nin kɛ i bɛ taa sɔrɔ daluya de b'u bolo k'a fɔ parce que tɔn ninnu n'u bɛ baara kɛ fana yamaruya sɛbɛn de d'u ma u kan ka baara min ni baara min kɛ ni i tɛmɛn'i ka baara kɛta kan ou bien ka baara kɛ min ma yamaruya ma d'i ma donc normalement jamana kan k'i jɔ a jɔyɔrɔ la tɔn in cili bɛ bila o hukumu de kɔnɔ. Ne bolo kɔni ni hakilina ninnu bɛ boli jamana yɛrɛ ye taabolo minnu ta o ye k'a ye mɔgɔ o mɔgɔ n'i bɛ n'an dɛmɛ i bɛ na an dɛmɛ an yɛrɛ ka taabolo ni an yɛrɛ ka sira cilenw de la. Kulu min filɛ n'o ye Solidarité pour le Sahel Soliza Mali dɛmɛbagajɛkulu kun don a bɛ san caman bɔ a ka baaraw tun bɛnnen don sɛnɛ mɔni kalanko jiko baganmara a tun bɛ minnu yɛrɛ waleya Kulukoro mara kɔnɔna na Mopti mara kɔnɔ Tombouctou o Kayi ministriw ka lajɛba de senfɛ gouvernement ye nin hakilina ta ko ka a kulu ci pewu ka bɔ Mali jamana kɔnɔ ko sabula a bɛ ka jatigɛ walikɛlaw olu dɛmɛ ni musakaw ye minnu bɛ ka dankari Mali jamana na. Mariam Kuyate ka laseli kan don ka bɔ Bamako VOA Bambara tɔgɔ la.
an balimaw ani yantuma dɔgɔkun kelen farafina gun ntolantanba ɲɔgɔndan jɔnjɔ n'o ye kan daminɛnen kɔfɛ Côte d'Ivoire lajɛ caman kɛra nga tolontan jɔnjɔn bɛ makɔnɔna ni kɔnɔnajɛ ye nin dɔgɔkun laban na n'o ye Mali ni Tunisie o ni tɔgɔlatigi Senegal ni Maroc bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ aw fɛ jɔn de ka di nin ɲɛɲinini na aw hakilila ye mun ye Senegal n'o ye tolantɔnna ŋana lafasali tɔn ye walima Maroc n'o ye diɲɛ tolantan ba o laban tan aw fɛla ye jumɛn ayiwa ni minnu b'a fɛ k'u da don an ka nin sibiridon an b'a fɔ jɛmukan na janvier kalo tile 20 san 2024 a y'a tulo sɔgɔ VOA Africa an b'a fɔ kɛnɛ kan ayiwa an balimaw kana fɔ a kɔ dɛ. Juma o ye musow tɔgɔladon ye VOA Bambara ka Malikura kunnafoniw kɔnɔ an ka Kayatu Traoré lamɛn musow ka kɛnɛ kan. Anga bi kɛnɛ kan ani madame Jabate Urukiyatu awa Urukiyatu ye école karamɔgɔ ye awa u b'a fɔ min ma ko sakadu a y'a ka kalanw kɛ a senfɛ fo ka se fo yɔrɔ jan na Urukiyatu ye gafe sɛbɛn fara a ka baaraw kan a b'a sɛbɛn kan kɛrɛnkɛrɛnnen la n'o ye bamanankan ye mun de ye gafe sɛbɛn nin kanu don a la wa mun de kama fɛnɛ ale b'a ka gafe sɛbɛn bamanankan na an ka madame Jabate Urukiyatu Kuyate ka kumakanw lamɛn ni bɛ kan min fɔ i bɛ k'o de kɔnɔ i bɛ se k'i ɲɛfɔli kɛ o de kɔnɔ ka fasiya i bɛ se ka dɔn o kan de kɔnɔ i bɛ se ka mɔgɔ wɛrɛ yira o kan de kɔnɔ o de kosɔn ne ye sɛbɛnni kɛ ka d'a kan ne ye degun caman ye ne ka poli de bɛ se ka n ka kow lase kosɛbɛ o de ye kan in diya n ye walasa ka se ka n ka hakilina fɔ ka jɛya mɔgɔw k'a faamuya n yɛrɛ ka kan na. Sɛbɛnjɔn de b'u kalan u bɛ kalan yɔrɔ jumɛn na. Ne ka gafew bɛ kalanso la baliku kalanso la école kalanso yɛrɛ la parce que an fɛ yan nɔ kalan bɛ kɛ bamanankan kan wɛrɛ la ani tubabukan quoi ne ka gafe ninnu bɛ se ka kalan o kalanso ninnu bɛɛ la an b'a fɔ yɔrɔ dɔ ma ko CV olu bɛɛ b'u servir ne ka gafe la yiriwa kalanso mɔgɔw olu b'u servir ne ka gafe la gafe in yɛrɛ fɛnɛ a ka di hali mɔgɔ minnu ye alphabétisation sɔrɔ minnu alphabétisera mɔgɔkɔrɔbaw mɔgɔ kalannen yɛrɛ a ka di ye k'a kalan. A bɛ mun de fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la gafe ninnu kɔnɔna la an ka a ka jaabiw lamɛn. N y'a sɛbɛn a bɛ dɔnko ni seko de kan dɔnko ni seko kɔnɔna na wajibi bi na a bɛ yira dɔnko ni seko la nkalon tɛ ko ɲuman ye an kana nkalon kɛɲi bɛ yen nɔ minnu b'a yira k'a fɔ nkalontigɛ tɛ ko ɲuman ye kɛɲi bɛ yen nɔ minnu b'a yira k'a mɔgɔ man kan tɛ k'i sinamuso tɔɲɔ kɛɲi bɛ yen nɔ minnu b'a yira k'i den ni sinamuso den o bɛɛ y'aw den ye kɛɲi bɛ yen minnu b'a yira k'a fɔ juguya man ɲi kɛɲi bɛ yen minnu b'a yira k'a fɔ denmisɛn kalan kan ka denmisɛn ni bonya kan gafe wɛrɛw bɛ yen nɔ minnu bɛ adamadenya taabolo kan kunun ani bi kunun an tun ye mɔgɔya yira nin na ani bi mɔgɔya b'an bolo ka nin na gafe in kɔni a bɛɛ bɛ fɛ adamadenya taabolo de kan n bɛ taa bɛɛ ma sɛbɛnni bɛ yen nɔ minnu b'a mɔgɔya minnu bɛ bɛn fɛ ka ɲɔgɔn cɛ olu bɛ yen nɔ minnu b'a yira k'a fɔ mɔgɔkɔrɔsigi kɔlɔlɔ b'a la minnu b'a yira ko den wolo wula kɔnɔ ten i ma taa dɔgɔtɔrɔso la kɔlɔlɔ b'a la bange joona b'a la an bɛ tulo minnu kɛ denmisɛnninya kɔnɔ n'a ɲɔgɔnnaw. I ka sɛbɛnni daminɛ la ka na se fo bi ma i ye gafe joli bɔ. Saba ɲɔgɔnna de publiera n'o tɛ min déposera a bɛ 27 a kelen kelenna bɛɛ a tɛ hakilina kelen kan gafe kelen kɔnɔ i bɛ se ka hakilina 4 sɔrɔ gafe kelen kelenna bɛɛ i ka gafe dɔ kɛra dɔnniya la edisi la i ka gafe dɔ bɛ edisi dɔ bɛ yen nɔ gafe ninnu kɔni kelen bɛ u bila maison d'édition na saba dɔrɔn de edisera diɲɛ bɛ don an ye tubabu kalan kɛ an ye chinois kalanw ye an yɛrɛ ka kan an y'o fɛnɛ kalan kɛ an b'o de dɔn an b'o de kɔnɔ an kan ko o de ladamu o de sɔrɔ tant que ma dɔn hali kelen a tɛ se ka dilan min ye ladamu ye ne y'a gafe dilan ne ka ladamu i bɛ ladamu société de kɔnɔ i bɛ ladamu i ka tabiya de kɔnɔ n'o b'i bolo i b'i danbe dɔn i bɛ hɔrɔnya dɔn i bɛ mɔgɔ la. an balimaw nin de bena dan sigi aw ka malikura kunnafoniw la min kɛra dɔgɔkun kunnafoni laban ye k'a lase aw ma Mariam Traoré fɛ jɛmukan labɛnna seko aw ka cɛjan Cheick Thierno fɛ sini sibiri aw ni Mohamed Touré bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ an b'a fɔ jɛmukan kɛnɛ kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn waati wɛrɛ.